لهم هربا أبدال أبراهات أو أسكهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أخشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Ambaden TV Shirif la jabaro malikona ni maliko wala yumanda fulu be ka tasaw kelen bela jelema fawra sigidaw an kelen ka fara la fa matanu ka barka la mesole kiro la belebele kanu de Muhammadul Mustafa ana sudin san mana ka sahaba nyuma ka fa wala loni ya ka fobi me sabal bugu kalambulo bambe sabal bugu ko fe no groupe Aisha ala kira kishin ne mabayi afurum so sanu ma kelen ko groupe to ko Daudila kada ka amba Aisha alere wasara kalambulo yi nin kalambulo bayi we walanda diu sigi senkan min bara bela jelen kera janvier kalo samba flani muwan woro anga paro kun fola damne na ni walanda dilaw ga walanda diu yi mun soro lola ngaje an wala je nyogon fe a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sabbih isma rabbikal a'la allazi halaka fasawwa والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله كساء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يشفى ويتجنب الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم نتوغو زليات بونكانا كابو غروب عائشة لا مي كالانده وبele jelenfo مي فيديو مو وبele jelenfo من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. أمي على فوق على تنو على بركة. Kanema nikisi chama ini afe akoke anku tikibainga Muhammad bin Abdullah ala kana faniche bai barkai Rasulu bonyana barka kama amba ini ala fe ala ka jannatul firdausi no yaneni au bela jali alhamdulillah rabbil alamin anni so jale no biula daina grupu Aisha togola saosa ni suwalo mangono jora sani anga do sungalo baingono ame anga karamogo wele ka ambali ma wele ka anfa wele ka ansinju wele ka ansiginyo wele kana doni fonyena Rasul sallallahu alaihi wasallam aka kuma kauna ka chesiri fana nyini alafe kata dine ima grupu Aisha mbado grupu kurate Grupu Aisha sigiri amina do asamu wande kono sabal bugu kono ya anga malmatuba do e haja Mariam Kulubaliye nga foli baye nga barkada baye nkara mogodo mbado nje nyogondo barake nyogondo mbafo
karamɔgɔ kɔnɔnajɛ don karamɔgɔ fanisire don alhamdulilahi rabbil alamina ale de ye ne k'a nɔnabila ye groupe Aisha kɔnɔ an kɔ sɛbɛnnen b'a la o kɔfɛ n karamɔgɔbaw n b'u fo kosɛbɛ Ada Kojo ale bɛ lajarabi la ni waati in na an bɛ dugawu ɲini kalandenw fɛ u ka dugawu k'an ka nin malimatuba in ye Ala ka kɛnɛya di a ma o kɔfɛ n bɛ n karamɔgɔ fo Usazi Abubakar Koyita Hafizu Kuranɛ an b'a fo dantɛ karamɔgɔ min na karamɔgɔ denmisɛnnin fitinin kɔnɔnajɛ ko denmisɛnnin tɛgɛ kogo ɲuman k'a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni ni ye anw kalandenninw talen k'anw kɛ malimatuw ye anw kɔ sɛmɛnen don ni cɛba ninnu de la Surakata Kulubali n ka foli b'a ye an ka alimamu bɛ kɛnɛ kan an ka imamu bɛ kɛnɛ kan Usazi Abubakar Sidibe Nur Ansori karamɔgɔ don n ka foli b'a ye a n'a ka kalandenw Musala kalandenw bɛ an ka foli b'u ye groupe Aisha fɛn fɛn bɛ Sabalibugu jeune tɛrɛ kɔda kɔ kɔfɛ n ka foli b'a kelen kelen bɛɛ ye an balima minnu fana sera kɛnɛ kan yan Sherifula bi an ka foli b'a ye ORTM bi an ka foli b'a ye ka fara an balimakɛ n'an jɛɲɔgɔn kan olu fana ka teleso bi yan ka sabu k'an ka kalanden don an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen sa o sa groupe Aisha ka cɛsiri a musokɔrɔbaw dan tɛ musokɔrɔba ninnu na dɛ ka fara musomisɛnninw ni denmisɛnninw kan olu de bɛ dɔrɔmɛ bɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ in ɲɛnɛmaya an ka foli b'u ye kosɛbɛ kɛnɛ in denfa n'o ye an denkɛ a n'an balimakɛ Musa Daɲogo ni denmisɛnnin an b'a fɔ ka dugawu ɲini kalandenw fɛ k'a ɲini an masaw fɛ u ka dugawu kɛ an den ye sija ni kɛnɛ Ala ka kalifa ma a n'a dɔgɔninw a n'a furumusow a n'a balimaw n'a sinjiw Sirifulaw caman bi yan n'o ye Jeli Sira Jabate yɛrɛ balimaw ye an ka foli b'u bɛɛ ye kɛnɛ nabaga kelen kelen bɛɛ ne yɛrɛ balimaw bi yan n sinjiw bi yan n denw bi yan n buramusow bi yan maa o maa y'i sen da i kunna ka na kɛnɛ in kan n ka foli b'a bɛɛ ye k'u bɛ bisimila u tare sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a kalifa n'u bɛɛ la n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw bi yan n'o ye Dairul Kayiri malimatubaw a n'a Usaziw n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka fara n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan Ala k'an bolo mɛn baara in na Ala ka sija ni kɛnɛya kalifa ma sunkalo Ala k'a don an garisɛgɛ la an ka jamana Ala k'a basigi Ala ka hakilisigi don a kɔnɔ Ala ka basigi don a kɔnɔ Ala k'an sɔn dɔɔni barikama na o kɔfɛ an furukɛ bi yan n'o ye Sidi Mohamed Tarawele an ka foli b'a ye ale min sɔnna ka jɛ malimatu ma k'a bila ni boli in na an t'i ɲinɛ an kɔ fiyewu an ka foli b'a ye Ala ka sija ni kɛnɛya kalifa an bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Summa salatu wa sala rasulillah. Ne bɛna bɔ ka suratu Alaki de kalaw ye. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq Iqra wa rabbukal akram الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعا أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان للهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع النادية سندع الزبانية كلا لا تطع واسجد واقترب نيم يا بالمامسو ana demso no ye Aminatu Umaru Bagayogo ka bɔ groupe Aisha kalanyɔrɔ la ne bɛ kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo n b'an ka karamɔgɔbaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n b'an ka malimatu fo ne ye Aja Mariam Kulubali ye k'an ka darisu yɛrɛ dibaga fo ne ye Seyida Hawawu Tarawele ye ka foli si nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Alahu subahana wa taala fɛ fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ wa salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ame tangani ni ala fe ka bo shetani dangale ni toro mo shetani mingara farala bo feni. بسم الله الرحمن الرحيم. Am
Aman sinsin ala tɔgɔ barikama ye masa min y'a fɔlɔ n'ale de b'a laban. Araita allazi yukazzibu bidin. Mamadu e ma mɔgɔw ye wa minnu bɛ lahara nkalontigiya. Fazalika allazi yad'ul yatima. Olu b'o cogo la u bɛ yatimɛdenw gɛn ka b'u kɔrɔ. Wala yahudu wala ta'amin miskin. U ti lasuli kɛ ka taa misikina ka dumunili mɔ. Fawailun lil musallin. Bɔnɛ bɔ olu ye. Allazina hum an salatihim sa'un. Selila minnu ɲinalen don u ka seli kɔ. Allazina hum yura'un. N'u bɛ yɛrɛ yira don u ka seli la. Wa yamna'una al-ma'un. N'i taar'u bolofɛnw singa u tɛ sɔn k'a d'i ma. Sadaqallahu al-azim. Ala ye tiɲɛ fɔ. Ni mun y'aw balimamuso Fana Mariko ye ka bɔ groupe Aisha la. An bɛ foli se silamɛmuso bɛɛ lajɛlen ma. Moi je tout à l'heure ne fait pas né na de. Ko ko ba ka kala ngai je tere. Awɔ. Depuis la ni ka mi ne ka ta ka mi lu da su ko. Awɔ. De ka na ka kala yo. Awɔ. Depuis ne ni nga. Awɔ. Aka mal ma do do ni. An ka malimatu tɔgɔ ye ko Awa Tarawele. Ayiwa de kuma fɛ e ka ne do aka kala na. N'i taara a b'i kalan. A bɛ da la. Awɔ. Ne si de bɛ do do bele. A ma f'i ɲɛna ko ka dɔnni ɲini depuis i bɛ bamunanfini na fo ka taa se kasange ma k'i ka dɔnni ɲini a. Ayiwa n'a kɛra a b'i diya n ye n'o tɛ kɔni kɔnɔga de do dɛ. Ayi n'i kɔni taara a b'i kalan n'a ye walanda f'i ɲɛ tellement i ma s'a la a t'i bɔ a la abada. Ayiwa. Hali n'i ye san kelen ka walanda la n'a ma don dɔrɔn a t'i bɔ a la. Ayiwa o bɛ diya n ye dɛ. O tuma na. Ne kɔni tɛ taa sugu la bilen ne ka sugu dɔ bannen ye. Ayiwa alhamdulilayi rabbil alamin. An bɛ nabaga an tɔgɔ ye ko Fana Mariko ka bɔ Sabalibugu groupe Aisha la an bɛ nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne balimamuso cɛ ka hakɛ tan de ye muso kan. Ne balimamuso Bintu hakɛ tan o man ca. Awɔ hakɛ tan an ka karamɔgɔw y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na. Hakɛ tan. I bɛ se ka hakɛ tan ninnu fɔ an ye. N bɛna fɔ aw ɲɛna. Cɛ ka hakɛ tan fɔlɔ fɔlɔ i ka cɛ sunɔgɔ wagati don a n'a ka dumuni kɛ wagati. A filanan i k'i janto cɛ bolofɛn bɛɛ lajɛlen na. A sabanan i ka cɛ balimaw ladon i n'a fɔ i b'i yɛrɛ balimaw ladon cogoya min na. A naaninan i kana taa yɔrɔ la ni cɛ ma jɛn n'a ye. A duurunan i kana doni da i cɛ doni min n'a se t'a ye. A wɔɔrɔnan ko ni cɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ i k'a bilasira ka duwawu k'a ye. A wolonfilanan n'a nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ i k'a kunbɛn ka nisɔndiya a kɔrɔ. A seeginan i kana don a seeginan ni cɛ dɛsɛra i k'a dɛmɛ i kana kunnada. A kɔnɔntɔnnan n'a ye sunna ni farida ɲini fɛ i kana jɛ a la. A tannan i k'i cɛ labato cogo bɛɛ lajɛlen na fɔ n'a kɛra Ala kuta ye. Ne balimamuso ni de ye cɛ ka hakɛ ta i furumuso kan. Ne balimamuso Bintu mashallah ni nin ye cɛ ka hakɛ ta ye muso kan an bɛna a ɲini k'a dɔn. Ne balimamuso Bintu i ye hakɛ dɔ fɔ i ko ni cɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la k'i k'i nisɔndiya k'a kunbɛn n'a bɛ segin i k'a kunbɛn k'a ka minɛnw minɛ. An farafinmusow dun yan farafinkɛw dun n'i tagar'u kunbɛn bugɔli tɛ bɔ a la kɔni. Ayi bugɔli tɛ bɔ a la. An musow yɛrɛ bɛ diinɛ ɲini cogoya min na k'a dɔn an furukɛw yɛrɛ b'a ɲini ten k'a dɔn. Mashallah ne balimamuso Bintu y'i ka ni walanda ɲuman in kalan min? Ne y'a kalan groupe Aisha la. Groupe Aisha bɛ fan jumɛn? An ka kalanyɔrɔ filɛ Jeune Tere da la Jɛ Sira Jabate ka so. Mashallah alhamdulilayi ala kuli hali n'Ala sɔnna ma ne ni n terimusow n bɛ n ka gɛrɛnadenw wele sini bɛɛ an bɛ taa an tɔgɔ sɛbɛn groupe Aisha la. Ne tɔgɔ Mayimuna Sawadogo ka bɔ groupe Aisha la. Ne b'an ka kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'an ka malimatuba in fo n'o ye Awa Tarawele ani Mariam Kulibali. Fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ o ka n'aw tatɔ sɔrɔ. Ne b'an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne balimamuso ne bɛ fɛ k'e ɲininka ko farida bɛ seli la seli farida yɛrɛ ye jumɛn de ye? Alhamdulillah farida bɛ seli la seli farida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
sel farda ye 15 ye a fɔlɔ i bɛ ŋaniya siri a filanan i bɛ labɛn salam i bɛ labɛn kibaru fili kama a sabanan i bɛ laharama kibaru fili a naaninan i bɛ fatiha kala a duurunan i bɛ taa kunbɛrɛminɛ na a wɔɔrɔnan i bɛ bɔ kunbɛrɛminɛ na a wolonwulanan i bɛ taa tenturu la a seeginan i bɛ bɔ tenturu la a kɔnɔntɔnnan i bɛ sigi k'i tilen a tannan k'i ma fantiya a tɛnna kɛnɛ la i labɛn salam bila kama a tan filanan i bɛ salam bila a tan sabanan i bɛ farda dala ɲɔgɔn na a tan naaninan mɔgɔ bɛ se alimami kɔfɛ i b'a ŋaniya siri a tan duurunan alimami ka baara kɛ i k'a ladege o de ye seli farda ye. Alhamdulillah ne balimamuso ni ne ye seli farda ye ne yɛrɛ kun tɛ nin dɔn koyi seli farda ne balimamuso ne bɛ fɛ k'e ɲininka o i tɛ dugawu dɔ jan wa n bɛ se ka ni kamanagan y'i sɔrɔ i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ cogoya min na. Alhamdulillah rabbil alamin min addu'a Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajazi wal kasali wal bukuli wal juhuli wal dalai daini wa galbati rijali. Balamuso di du'a i kɔnɔ mana kan cogo o cogo n'i ye nin du'a kɛ i bɛ bɔ a kɔnɔ i ja ni nin du'a ye. Alhamdulillah ne balimamuso hali bi ne bɛ fɛ k'e ɲininka ne ko aw ka kalanyɔrɔ yɛrɛ bɛ fan jumɛn ne fɛ. An ka kɔlɔnbɔ groupe Aisha kɔda la. N'Ala sɔnna ne bɛna t'e nɔfɛ ka taa n tɔgɔ sɛbɛn groupe Aisha la i ma dɔn kalannen don. An kalalen don dɛ an ka malimatu timinan ka di a jijalen don. Ne tɔgɔ ye Aishatu Kanɛ ka bɔ groupe Aisha la ne bɛ kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo n b'an ka malimatu bɛɛ lajɛlen fo malimatu Mariam Kulubali ani Awa Tarawele. Ne tɔgɔ ye Ina Kasobe ka bɔ groupe Aisha la Sabalibugu kɔda la n bɛ nabagaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka Hawa Tarawele an ka malimatu timinanja k'a ni cɛsiri k'a ni timinanja ani Mariam Kulubali n ka foli b'u bɛɛ ye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da'i mina shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne bɛna bɔ ka hadisa de kalan hadisa 9nan. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ye maamu muslimi i k'a dɔn silamɛ o silamɛ yagiri warisan n'a ye dannifɛn dan aw ya zara an walima n'a ye turufɛn turu fa y'a kulu min utariyan kɔnɔw bɛ dɔ dun o la aw isanu adamadenw bɛ dɔ dun o la aw bahimatu baganw bɛ dɔ dun o la inna kɛna law bi sarakati a bɛ k'a tigi ye sarakati ye. Hadisun sharifun ni ye hadisa kɔrɔtalen ye ne tɔgɔ Abi Bagayogo ka bɔ groupe Aisha la ne tun bɛ ka hadisa 9nan de kalan ne bɛ kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka malimatu n'o ye Mami Kulubali ye ani malimatu Awa Tarawele ale de bɛ ka walana da anw ma a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen da anw ma an b'a fo k'a barika da. Sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an sara ni hɛrɛ ye an bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ fɛn fɛn y'a sinsin an ka kɛnɛ in kan fɛn min b'anw natɔ sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ ani kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw olu donna kɛnɛ kɔnɔ n'u ka ɲɔgɔlɔn bɔ ɲɔgɔlɔn minnu n'olu bolila feere yɛrɛ sarituw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sumanifɛnw mun sɔrɔla o la an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Walaikum salam. Pomme de terre kilo ye joli? Pomme de terre kilo ye 100 kilo 5 di yan. Binu. Awɔ. Ne ba ni pomme de terre kilo 5 ye ni ka dɔgɔ ne. Ni ka dɔgɔ quoi? I ta kɔni ne ta. Ni ne ka balance de ko i b'i ta dɔn i tɛ. Ko nɔfili bɛ ɲɔgɔn na bi o. Kelen na kuma min na nin
denmuso n ka kuma lamɛn dɛ ni dusu bɔlen don e b'i da yɔrɔ de lajɛ pɛsɛlifɛn ma nɔgɔn dɛ pɛsɛlifɛn sumanifɛn n'i m'a kɛ k'a ɲa i y'a ma jɔ de i ka ɲuman bɛɛ bɛ k'a la. e ka musokɔrɔba e ko ten yan. ne ko ten. ne bɛ i ka kuranɛ datugu k'a don an da la koyi. sanni de ye sanni ye. n'i m'a kɛ k'a ɲa an tɛ kuranɛ kalan bɔ yɔrɔ la koyi an bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ la. an bɛ sugu de kɔnɔ yan koyi. an bɛ taa sɔrɔ dɛ. an bɛ taa kuranɛ ka fɔ aw ye o. kuranɛ tɛ tigɛ ni. aw tɛ kuranɛ kalan yɔrɔ la aw bɛ to fili la dɛ. n'aw sara k'aw to fili la ta a man ɲi dɛ. denmuso nin musokɔrɔba min. kana bila kɛnɛ kɔnɔ sa i ye ne bɛna nin wari tɛ min yan. awɔ ne t'o dɔn k'e k'a lase. n'i ko ten tɔ sa mais e yɛrɛ bɛ ka kuma dɔ fɔ ko kalanyɔrɔ kalanyɔrɔ e bɛ kalanyɔrɔ de da. ne bɛ kalanyɔrɔ la dɛ ne bɛ kalanyɔrɔ la a bɛ ɲini ka san 7 san 8 bɔ bi. barika b'i ka nin kuma in na dɛ parce que e bɛ ka nin fɔ cogo min na nin ta ne de ye n ka tɔmɔta tɔmɔ nin na lala ne bɛ kisi. a banna dɛ ɔ kulo kunandi o de bɛ ladikan mɛn nin ka kulo 5 dafa i k'a d'a ma. an ka ko labɛnbagaw u donna ka dakurunya 2 minnu fɔ an ka jɛ an k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. yarabi ala ka hɛrɛ caman k'u ye an bɛ sigi min na yarabi ala ka barika don sigi in na n'an y'o fɔ dun Maramu Kulubali est-ce que an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale de kɛra sababu ye ka anw ka malimatuba in bila nin sira in kan ka sira jɛlen yira a la o malimatuba in Awa Tarawele o fana ka tila ka arijinɛ tile ta k'o di anw ma anw tɔ tora dɔrɔn ka den in yɛlɛ dɔrɔn ka don arijinɛ kɔnɔ Tarawele ka bɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'an y'a fɔ dun a furuka ɲuman bɛ jama in na yan n'i y'a ye Tɛnɛ Tarawele bɛ sɔn ka na kalandenw kalan a cɛ de sɔnna an b'a furuka ɲuman in fo sija ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a d'a ma labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a d'a ma n'i y'o fɔ dun Daɲɔgɔnna bɛ kɛnɛ in kan yan ne furukɛ bɛ kɛnɛ in kan yan Dirisa Daɲogo a bɛ kɛnɛ in kan yan Daɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen bi yan a n'a balimamuso bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan yan ka bɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na Ala ye min dɔn ko wasa kɛra jama fɛn fɛn nana kɛnɛ in kan yan mɔgɔ mɔgɔ y'a kɔnɔ bɔ a sen kɔrɔ ka se anw ka kɛnɛ sanumanba in kan yan kalandenw tɔgɔ la kalanden bɛɛ lajɛlen ko ten k'an bɛ bɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an tɔ minnu bɛ sugu kɔnɔ minnu bɛ so kɔnɔnaw la minnu bɛ gɛrɛn sugu la u ɲɛ bɛ anw na dɛ an bɛ Ala deli yarabi Ala ka bɔda di u bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ kana kɛnɛ in kan ka na dɔɔni ɲini k'a dɔn laɲini minnu tun b'a kɔnɔ kunun ani bi ani sini masa in de y'o dɔnbaa ye mais an ye fɛn kelen kɔni kɔlɔsi o de ye karamɔgɔ minnu bɛ a kɔnɔ n'u bɛ ka maaw kalan vraiment waleɲuman dɔnnaw don wallahi fitiriwalew tɛ parce que kuma bɛɛ n'a fɔ don do n'i y'a ye bi ne bɛ jɔ nin kɛnɛ in kan ka kuma vraiment o b'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ kalanyɔrɔ in na n'u bɛ ka maaw kalan vraiment u ma ɲinɛ an bɛ Ala deli yarabi Ala ka n'u ɲinɛ o ni adamaden Sekuka ko ten u ka dalen na ko ni maa ɲinɛna i jujɔn kɔ k'i laban bɛ i kamana gan dɔwɛrɛ tɛ o kuma mɔnen don k'a di sinon i laban bɛ tiɲɛ de. n'o ye Alakira sɔlɔlahu alehi wa salam a muso mandi a furumuso min tun ka d'a ye ka tɛmɛ furumuso bɛɛ kan an ye bubu Ayisa tɔgɔ da o de ka kɛ jamiya ye an balimamuso jamiyatu akawatu umul mu'minin Ayisa jamiya de don jamiya min n'a sigilen don musow ladɔnniyali kama n'a sigilen don sigida ɲɛtaa kama a sigilen don du sabatili kama mun kosɔn musow ka se k'u ka diinɛ dɔn cogo min ka se k'a faamuya cogoya min na Groupe Aïcha yɛrɛ laɲini y'o de i bɛ caman kalama Groupe Aïcha ka baaraw la association de don association min n'a créera depuis 2003 kalanbulon créera depuis 2003 a y'a fɔ cogo min na denw wolola kɔfɛ ka furu ka t'u cɛla la furu denw alhamdulilayi Groupe Aïcha ka baara kɛrɛnkɛrɛnyara ni muso kalan de ye baw ka d'a kan Alakira b'a fɔ an ye sɔlɔlahu alehi wa salam ko n'i bɛ diɲɛ fɛ i ka kalan n'i bɛ lahara fɛnɛ fɛ i ka kalan silamɛya yɛrɛ fɛnɛ b'a fɔ an ye hali yastawi lezina ya'lamuna wal lezina la ya'lamun yali mɔgɔw bɛ damakɛɲɛ wa mɔgɔ min b'a dɔn ani mɔgɔ min t'a dɔn o kama Groupe Aïcha y'a ka baara fɔlɔfɔlɔ kɛ kalan de ye kɛrɛnkɛrɛnya la diinɛ kalan
baw ka da ka ɲɛnamaya tɛ yen ni diinɛ kalan tɛ o la n'ala ye hɛrɛ laɲini ni mɔgɔ min ye dɔrɔn a b'i lafaamuya i ka diinɛ na o de la an ka alakiraba in sɔlɔlahu alaihi wasallam ala ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min fɔ a ye a y'a fɔ a ye de ko ikra a ko muhamad kalan kɛ tumana min a bɛ garuli hira i la o b'a yira ko ɲɛnamaya foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ ni kalan tɛ o la groupe Aisha ka baara belebeleba ye kalan ye mais o kɔnɔna na u ye baara caman boloda o dɔ ye san o san séminaire baw groupe Aisha tun b'o boloda depuis muso bɛ mɔgɔ 200 la fo ka taa séminaire mɔgɔ se fo 1000 ani kɔ alhamdulilayi groupe Aisha o baara b'o boloda ka tila ka mɔgɔw lakalan fɛnɛ safinɛ dilanw na ka tila ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw sama ka se n'aw y'an denmusow ye u ka se ka kalaliw ɲɛ sɔrɔ cogo min groupe Aisha ye nɔ ba bila nin bɛɛ lajɛlen na an ka sigida ni kɛnɛ ye laadala kɛnɛ groupe Aisha bolo n'o ye kalan datugu kɛnɛ ka da ka sunkalo mana se musow ka baara ka ca kosɛbɛ ka da ka olu de bɛ suntigaw labɛn olu de bɛ sunguriw labɛn bon kalan dun ye wulafɛla de ye ni seli fana selila de kalan bɛ kɛ bon o wagati kelen o de bɛ bɛn kalan wagati fɛnɛ ma tobiliw wagati fɛnɛ ma i b'a ye a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye baara kɔnɔna na o de la an bɛ kalan datugu k'a ɲɔngiri sɔni sunkalo ka tɛmɛ an b'o kɛnɛ de ka yan pour que sunkalo fɛnɛ baraji an ka se k'o dafalen sɔrɔ cogoya la ka an balimaw fo k'an ka karamɔgɔw fo k'an jɛɲɔgɔnw fo k'an kanubagaw fo olu minnu y'u ka baara bila ka na an ka nin wele ka sanuma in jaabi an b'a fɔ k'u ni ce u yɛrɛ ye ka tila ka wele bila musotɔw fɛnɛ ma san o san an bɛ ala tanu tuma o tuma ni groupe Aisha ka kalanbila kɛra i b'a ye kalanden kuraw bɛ bɔ fan caman ka na o la o foli bɛ segin aw ma aw minnu kɛra sababu ye ka an ka kibaruyaw yɛrɛ kɛ bawo n'i y'a mɛn ɲɔgɔn doniba ta la kɛ ɲubaga ɲuman de b'i la o kama o kɛra sababu ye muso caman nana fara kalandenw kan o la an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka kalanyɔrɔ yiriwa k'u ka mɔlimatu yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ka cija la a n'a ka timinandiya la an bɛ yɔrɔ min na bi n'a kun danna Mariam Kulubali ma e ko groupe Aisha ko a laban kun tɛna ɲɔngiri alhamdulilayi ale de bɛ cɛsiri la Mariam Kulubali nɔ na ɲɛdimi fura b'a bolo wa kɔdimi fura b'a bolo an b'a fɔ salamu aleykum warahmatulahi walahi an bɛ ala tanu la kosɛbɛ kosɛbɛ kalanyɔrɔ in ye nɔ belebeleba bila musow cɛ minɛ cogo la ka da kan i b'a dɔn mɔgɔ bɛ ko caman kɛ kuma dɔ la i t'a dɔn ko kojugu don an yɛrɛ ka adamadenya cogoya la musow bɛ ko dɔ kɛ kuma dɔw la u kun t'a dɔn ko kojugu don misaliyala an balimamusow bɔra ka cɛw ka hakɛw fɔ sisan u ka hakɛ min bɛ musow kan mais ni kalanyɔrɔ tɛ u kun t'a dɔn ko cɛ ka dumuni kan ka kɔlɔsi olu kun t'a dɔn ko cɛ ka sunɔgɔ kan ka kɔlɔsi tuma dɔ la u kun t'a dɔn ko cɛ balimaw i kan k'olu k'i balimaw ye hali n'a sɔrɔ an ka laadaw la a bɛ fɔ mais k'a minɛ ni sɛbɛ k'a dɔn ko n'i y'a kɛ k'i bɛ baraji sɔrɔ et puis n'i y'a to yen fɛnɛ i bɛ jurumu sɔrɔ ni kalanyɔrɔ tɛ u kun t'o dɔn mais alhamdulilayi a y'a to kɛlɛmisɛnnin caman b'an ka duw kɔnɔ o dabila la wa an bɛ se ka seereya cɛ caman ye seereya bi an kan k'a fɔ an ye alhamdulilayi kalanyɔrɔ in kɛra sababu ye ka yɛlɛma don ne muso ka lahalaya la hali ka da a ye dɔw bɔ filani ka don na i b'a dɔn ni jama cayara du kɔnɔ sinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ bisikajuguw de bɛ na o la musow ka nin cɛsiri ani groupe Aisha ka cɛsiri a kɛra sababu ye ka muso caman bɔ filani ka don na hali n'a dan'o ma an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamin baw ka da kan o de bɛ kɛ sababu ye ka bɛnbaliya don an ka duw kɔnɔ an b'a fɔ k'a ye nɔ belebeleba bɔ an ka sokɔnɔna maraw cogoya la ani an ka denw ladon cogo fɛnɛ na alhamdulilayi nisɔndiya ba bɛ n na n kɛlen parrain ka sababu kɛ musokɔrɔba ninnu u ka timinandiya ani cɛsiri min b'u la kalanbulon nin na u ka tila ka ne fitinin ye ka ne ta ka ne kɛ parrain foyi de tɛ ne bolo ni foli tɛ ka lasiya an ba ninnu ma an bɛ dugawu de kɛ u ka timinandiya ala ka kɛ alijinɛ sara y'u ye u ka cɛsiri ala ka kɛ alijinɛ sara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'u ka malimatu fo malimatu ni cɛsiri surtout maakɔrɔba kalan a bɛ ka cɛsiri min kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ alijinɛ sara ye a n'an balima silamɛdenw bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn de bɛ yen k'u ka dɔrɔmɛ kelen k'o donna nin na ala ka kɛ alijinɛ sara ye malimatu n'a ka kalandenw u kafola alijinɛ kɔnɔ u kafora diɲɛ nin kɔnɔ ka nin kɛ cogo min na ala k'u kafo alijinɛ firidawusi kɔnɔ o kɛnɛ kelen na an ka dugawu bɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka dugawu bɛ an ka alimamiw ye an ka dugawu bɛ an ka karamɔgɔw ye ala ka san caman ta yira an kɛnɛma la ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɛ dɛmɛbaga ye
أكتبوا كان صلى الله عليه وسلم. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الله بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله نبارك ننا كونجي ننا أستاذي قبل سر لكوني مصر لولا جانغولا جنوفي. أبلا كفاية كو إقرأ كلامك على كلامك صلى الله عليه وسلم أكون ما كلامه أكلامك بشي أي على كلام بشي صلى الله عليه وسلم فوش ينسبه كوا كلام على كلام كون ما كلام أكما كسرك على يشيكا من دعاء كنا نو يقرأ آية فلا من دعاء كنا فعلى كلام صلى الله عليه وسلم ودك كلام كما يقوى ما كو كلامك نما توكي الذي خلق على من دانيك خلق الإنسان من علق الذي أدم دا كابني جيلا كنا كجولي كنا كسوغي فنا كنا كأدم دفالي. Donc na ini njate mine amina mun famu ka fo ala bi fe ka fo yidi ka fo dina barat se ka keni doniyate wa dina doni fana se ga soro ni sengente ni ko flan laje jibril ka ala ka bishi sallallahu alaihi wasallam iba don ka fo ko sete jibril ni ala ka ya mariyate ga ala bi ya mariyate mun kama ka se ga walanda di an fana ma nga don ka fo ala kira sengana fami no fe yara an ngon ga senga ina fla yola no ta ala kum se ga Qur'an jingi ala kiraka sallallahu alaihi wasallam abe abi kunu ka sura dafale ba bulu wa ba lasi abi sulaw ayo fayo sallallahu alaihi wasallam akmamana ni ala kira ni jurla be ka kala na ala kira bi dalatele aba kala no faye mun faye ko ala kira akala me folo akala jibril ka kala ko ala bina inna alaina qur'anahu bayana qala allah subhanahu wa ta'ala alabna wala di ala kira ma ka koro famiya di ama kana presi لا تحرك به لسانك لتعجل به كنا إن تليانا على كرا الله مني كلاني على بنا فاميا ديما دون على كمسك ودامنا دبي كنا نجيم وفلو غامنا موكه أكاد دون كوا تنيه سنغو أم فنا كاد دون كوا تنيه سنغو ولا أمبالكوا أفلا بارا بنا تتا سنغو كده على كرا بيشرا فامي نوفه أو كاس نغو تشني ونوفه والما أكتيولي تشني ونوفه والما أكتيلا جت تشني ونوفه وتفوي بس كلا كرا سنغنا نوفه wa afla femina ya chesira fede ni chinye sigide aw bolo adama de jako kun fola min bi bolo nyina ma kono o shide de ishide ika jago kun ni ya me nyona bato kala te be balula ni ya me nyona dimini kala te be balula ni ya me nyona wori nyina te be balula ko adama de bi fon fen nyini shide ba to bi se ga ke o shindu adama de bi nyini nganne ma fola mina we shide summa la tusaluna yawma idhin anin na'im kwa min yin ga lahara do ala kan nema wala wani bin yin ga nema la nema kun fola ishide wala nga shi tono bo wa shi tono bo yoro do jume o de kalamblo nuye shi tono bo yoro do kalamblo nuye kele aw buna o ka dina famia do abuna o ka bato kechogo do bato kechogo min be na manye bolo lahara do nyuma bi tende de ka laje folo min kisa min bala e bato minge e be ka seli teseli surando ita seli chenvendo ita seli nyefendo ete jaraba ko tugodo ita seli ita tugodo e ka bato bitami ni ka bato bekero yo kala de yibolo no tendera kisa berati yibolo ola kata kalamblo la kata ika dina nyanyini ka don oye ka segi ka bato sauver wala sallahara do ika nyuma bise ka cha chugamina wala ya chesiro la flana ere shimi ni bitanyi ngala ka fo koyal mahaywa sambi oro balo sambi sekim balo wal mahal ni dana sambi nani dema yake muna ibina nyinga wala laharaw ne nyingara ola kasro shi fangleke ma korofola fangleke la tele lajela fangleke la tiktok la dokera whatsapp e bita mun fo ala yo wati ngani kalamblo ni nyingal sero erima aw ka kalamblo eri ni nyingal sera ma lahara do aw bi presse nyingal ka so dema ka fo ke e kumbe munani wati selfana selle ko fe ndena dunya fe wal matarata dunya fe wala araba dunya fe e kumbe muna ibi presse wati nyingal ka soma parce que o yi soro qur'ane kala yoro la o yi soro ala ko suma yoro la ibi presse wala wala ibaye la hara do aw rabina nimisaira ko hali malmatu kunga dogo kumbe ke kala dunya ya aw ka yela ma kala yoro la wala ya chesri
aw be balula domina nin de bara ke doyi aka don ka fo ko do bina kalambulo bi sigi aw tikay seli kana bi bo tekay dengulu kana bi ka bi atekay wadogo bi jo aw ko ba sura daleme kabru dola nga ibe balula domina ibe nyina ma la domina ni sira ki chasri iba ye etna ni misay ga kabru kono dala kada ka Allah subhanahu wa ta'ala tafsir walayde maw ma ya chasri akan nyina ma la ala kula halni desra domina o kara banaye o kara sayayo e ka chasri na bara wati sira karsa kunyeni ngo ingaba wane dohi banaya dese ala walma fatura an yoro kanga kaniye obika awye wala ayaw chasri ko sebe aka don ka fo koni shinye sigi baraw de aw bolo noye doniya bara ya ambala deli ala kani aw sabati ambala deli ala kana aw sabati o ko fe aka don ka fo Allah subhanahu wa ta'ala fi saman cheke donin nay ina fala kra ba fa chugamina ako donin na bora ka so ka bita kalanyoro la ko meleko bu kama fense aye ina fo ni president bina voyager ubi tapis rouge fense abi tama chugamina ne ba uni da ko dene de meleko kama bi fense mami abe balula yaw tapis rouge de la ga fense ajonye nga aka kalanyoro ta sababu yala ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko meleka bu kama fense awye abitama ka foka ta sa ga kalanyoro la aw segi to fana ba fense aw bi segi nema temele meninga nema temente ninga wo bunye temente ninga korota temente ninga kele flana ala kira ba fa sallallahu alaihi wasallam ko afla don ni sira minga ko ni sira inde siraye ni mami ya mine ko Allah subhanahu wa ta'ala bu sira boye fo ka taa bila aljina donc aw filɛ aljina boulevard de kan ye boulevard min bɛ yen n'a bɛ taa doni fo aw ye fo aljina kɔnɔ ala kira de y'o fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna ko ni mɔgɔ min ye sira minɛ sira min bɛ yen n'o ye dɔnni ɲini sira ye ko ala b'o kɛ aljina sira ye ayiwa ne ba e bɛ aljina sira kan nka n'i ye sira fara k'i sigi yiri kɔrɔ e sen t'a la dɛ e kalanyɔrɔ t'a daminɛ sɔɔni e kalambla kuma ke dore ko malmatu yere be ke misenya ko jugu ko bima e bla wala da kelena ke ma bo o la folo na agla ina me ala nyini de la aya bla kuna folo ka fo ko kala ye bato de ibe kana kala mina bato de do aw de la ka me bato do la ko retraite balawa slama bara retraite la le ka fo ko vraiment ne koni ane nga retraite ta ne senda la ute here ibi retraite slama bara la ko no ba soro bana yi desala itse ga fiu ala kana usene aw na uma ganno koni mi soro retraite ta la démission dala ka fo vraiment ne ko ne bina démission mo matu ka kuma ka changuju parce que shetana ba ko de shetana bi mbe masire kuna e bina ye ko ne bi kaso e buramuso be kama koro iddo mi kama koro du be be kelenga marala mais e sigi mesisa mo matu fle e devla ne ko ta wa fo ko ya tifota no ne ba kana dimide mo matu be ga ala de jirela donc nye sira mi fo ni no aljina sira ne ni jingina e kuna doro e bi sira fara ki sigi sira dala ni sira fara e mamme ga dara e dala e sira po dala yisigi e sira ra e dala ima sede ola akana sira fara aye continuer sira in ala kira de côté sallallahu alaihi wasallam ko sira in bawu sama fo ka ta do aljina an bala deli ala ka sira in sene anya aljina na o ko fe fana min farauka bara min flaw bolo ni shaytana desara kan ma min koli kala rotala parce que kala rotani tono chama de bala wati kurno atana se ga befo ga ala kira ba fanya ko qur'an harfu kele baraji tan aw na kle bani min ga ka qur'an harfu tani ka segi aw jɔn b'o baraji da dɔn ala dɔrɔn de b'o da dɔn e kana n'o baraji bɔrɛ fa ye diɲɛ don o don k'o cɛ ka taa bila i ka mizani na a dɔn ko shetana bɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ n'a ma se k'i bali kalanyɔrɔ ta in na a ma se k'i bali baraji in sɔrɔli la a bɛ n'i dɛmɛ ka baraji in tilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ yen u da m'u ka dilan camancɛ la tilegan fɛ tuma min na n'u bɛ sunɔgɔ la dɛ baraji bɛ ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ awɔ e taatɔ kalanyɔrɔ la mɔgɔ dɔ de bɛ da la u bɛ ka kɔrɔfɔ fo ka t'e se kalanyɔrɔ la i segitɔ ka bɔ kalanyɔrɔ la maakɔrɔfɔ de bɛ da la fo ka t'i so walima i sigi bɛ tuma min na yanni karamɔgɔ kana olu y'a ka kuranɛ ta k'a kalan maakɔrɔfɔ de bɛ daminɛ a dɔn k'i bɛ ka min kɔrɔfɔ a n'a ka sunɔgɔbaatɔ bɛɛ n'a tɛ ka taa yɔrɔ la ale sunɔgɔbaatɔ dɛ e bɛ kana baraji de ɲini ka bila ɲɛ o la ibilisa bɛ fɛɛrɛ kɛ aw ka baraji bɛ partage cogoya min na donc i ye bɔrɛ fa ka bɔ nka a b'a kɔnɔfɛn bɔ ka bɔrɛ langolo t'i bolo ala kana taa o ko ye o la a y'aw jija a ka wariw siri mɛ finingolo la k'a bila a ka dilaw jukɔrɔ cogoya min na nson kana taa n'a ye a ka baara ɲuman ninnu n'o y'a ka kalan baraji ninnu ye a y'a garder a ka gogoro don ala k'a ɲɛ n'o tɛ shetane b'a tila o la dɛ maa min bɛ yen
amami amabo amafo ga betere la jela kuma mina e ka baraji taraka ta do ma kada ka lahara do ala ko wa ma yaslim rabbuka ahada kale ala ti mogo tonyo one e kara ma korofolai e kara ma tonyo nai e kara danzagolai e ka kalanyoro ta aywa sengolo jado de dakolo jado parce que baraji bina clan sunabato do ni nyonje baraji bina clan tele la jela do ni nyonje baraji bina clan TikTok jouer la do ni nyonje parce que ibakaru mo mami ma bon olanga hagil tola bamono ba fanya ko mogo min dara kungula biziri konondo mami mata yoro la fana biziri konondo e ka kungota e munye foi e tara kala yoro la ko e ka se ka ma korofo dabla e tara kala yoro la ke ka se ka shenta dabla ke ka se ka toyoni dabla o ma foi boye ka ma toyoni ka ma korofo ni ka danzagola na fa jumeri ka kala yoro ta e re kala sawo ka mo ban kala yoro law mogo ka nga e de ye parce que ibi ta kala yoro do mina ibi bo du min kono ka ma munun toyi abe sigime ki laje e musokoro ba ke ni mina mun dombli e ka laje ban dogo do mbala ba ke donc e laje baw de beyi munun be ki lagoshi ne tara kala yoro la e tara ka jogo min toyi lai e segra no nyona fly na fa ire ka kala yoro tala ola ji jabe ga ke kala la sigi dewnya aka ga islam la sigi dewnya aka du ko na aka sigi dawla fo awira ye tugo ga kala ne ke do mala no ta malmatu tanuni dama dala o tayire anga malmatu a chesri me abam blasira ay ablasira ni me aw ko ke du ko no bani ibaye aw bi se ga sawobe ka bona ka du ko no mo ye kana kala la o de malmatu ka to jay nga fondala inda ide tara kala la nga foyti fo ko ye kala jaman sa dungo do ka be kala tala laje wal ma dongo do kangar de be ga da malmatu ko haywa kar sa wole ka kuma fe ha adati ge me do la yanve ana buram so ti kuma nyove malmatu to ko ja sora e be ga mogo kala dongo do ko dati ge ndala mai ga dongo do e be ga wole o to la kuma na ko dati ge me mogo la iga kala rota ma fenye de wala angan chesi barai amala deli ala kan sabati ala o sungolo fana dondo la flam so aya chesi ne baw aw ka bara fanga ka bun ko sebe chaw bishu aw fana bishu ngani ya jate mina aw de bi suguri laben wa aw de bi sunakar laben ni ala ka fusamanci do ka di awma wa ya chesi de ala kra tara akasana ele semve ako ale tara aljina laja ay janama laja ako ngambala ko kachana ko sebe ko aka chesiri sarakati bofe aka chesiri nyuma yafe ola bara munumbe na ba ke sungolo kono aya kani konnanjele yai aka kani dusumanjoye mogo koro aka na blau kuna ko de ka sunogo be ga chen aw be shuna nga utorole do wala sa mo shun ka ti aka famu ka fo abe ga fen fen gani ni be aljina sarai awi ala krabo sallallahu alaihi wasallam ko ni mame shumba to kele shutige ko shumba to inga baraji bi dama emi ya shunti e ka barani wora bidem mami suguri labe ka de mogo mo suna boto kanu kunu kwa wala kana suguri du mami suna kari labe kana sigi misiri wala kuma na kwa ga dimini fila ya du ne ko shundi gata me mo ka to mo ba yira ko kelngel na be au tobli kala kelngel na be bise ka sungolo fla wala ma sungolo saba sungolo kelengono na ka nyuma yayi ngabe ka chugodi na ya kan ikhlasu no ya ala kama barai ka blau kuna ko aw sarabe ala de bolo ay chewta ka toro buramso te ka toro ni mo gonun te ka toro nga aw be ka ala de nyina ka barawi ni bara in karawi abika aljina sara ya awi ambala de ni ala ka aljina no ya nawi wala anga do sungolo mfana kono nga anga do kono ni ya fayde ne baw na fara ko sungolo ye jurumu ya fay a kletan folo e hinay flana o jurumu ya fay sabana ko e ka horali ka botasumana nga e ka sungolo beke ni mo datige menyo tikma ma fe akana ki kono ki ka bato mina todo de e ka bara glonere do fo ka ya fanyoma o awdu datige ndala ko ni oye darakani klela ya abula ka hagil to la ko sebe ni sungolo barka mai ka shu ka kongo munyu ka minogo munyu ka kla ka naflo ka sengolo ja ka snogo chen suguru to ni daraka sunakari tobula ka kla ka na yeke ka bara glonere do parce que e ba me ka ya fa doma e dumi fa ala ka ya fa ma ola ala bi ya fa nyina on fe kwanga ya fanyogoma tomi kunya fanga korafo damne na choya minani kunya anye sabalu buku ko fe kalambulo bambe na ba wele groupe Aisha ala kira kishin de mabai afurum so sanuma kelendo ka groupe to ko dalri la kadaka alere wasara kalambului alhamdulillah mi bara bela jelegra janvier kalu samba flani mu wan woro ame duwa ke ala nyina tayira na hera la choya mina ala ka samra tayirana basigine bene kele ala ka sabatanga jamana nun kono ba foka wale nyumando ka duwa ke ala ka sida wara irana كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم
مولاي صل وسلم دائما